Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادي تفي شريفلا لجبا وموفو كوبلا جلندو كرامانتو علاكا دل الله سبحانه وتعالى في علاكا هنا ناكا كيشناكا بركا علاكو جيدين نوكلنجلنا بلا جلنكا فوفانا لكا وكدما يا ميمبا بانغوني جغنا بغولا لا دلاكولا سان ووسان وواجلو كن بلبل سيغي كابي أفريل كالوت لمغا أني كلمة ولا ساكو كدو دونيه كوكي على وليه وكسلمشو كلنجلنا بلا جلنيه كرنغراني على mvamsa fofana fokana se bina fofana ana badem bela jelema o hukumu kono samba flantan shekina o lada intimena ka be avril kalot le muga ani kelema badara ali usman haidara ale blasraluke yan ka se karamo nalima sayyid sharif usman madan haidara femunum boray ange jeka baro sheria. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba'udhu billahi min sharri shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين آمين. وبعد أستعيذ ذكري كي ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وعلى عقدة من لساني يفقهوا قولي. أمي الله تعالى على فوق على والمدوك على بركة. Le 21, 4e mois 2018, année Kalumbawa, année Kalumbawa, asiki yale Allah subhanahu wa ta'ala ka dina tokola, Cherifla ke kanyeshi anata bauma, nene anko Allah subhanahu wa ta'ala ka nemala. Ansi dele fo ni Allah subhanahu wa ta'ala to barkamai. Ani ankeni boroko ka shinne macha manyini afe ako kedan wala soyra maka no Muhammadu alayhi salatu wasalam Muhammadu min chini kera dampe manne masore ambe kisiwere ini Allah subhanahu wa ta'ala fe ako ke asudi ngoka asudi ngesan mo bala jeli anaka sahabai mo fe ko fe kana para bala jeli fu islamia ka be anaka kele afuli no de ala ka kisi ke ni no bela jere ka amin amin amba ni la fe suina ayo soraya ke tashiblai ani to godwe kanyeshi anga sala furu bela jere ma amba ni ala fe ya rabbi ama ahine ala ka la umma amin amin aidra minum bi torola amba ni ala fe ala ko toro wuli ka boluka amin minum be herela amba ni ala fe ala ko do hino jidi amin anyiro bi fatu domina ya rabbi ama ka so na la bi nyon ala ko latike amin amin ala kan labaw mandi ama amin ala kan kanda amin ala kan sutura amin ala kan amalu amin ala kan labla amin ala kan ayu sakoy amin amma sa wala ko me ankoro amin ja an kenen ko tan labaw mandi ala ko ala ko di anuma amin amin ala kan wasa amin ala ko ka kala ya ko kama amin o ke sigoro ko kama amin solda rasul karim ola auna kunti wajule ni kene kono doro ka no ko ni ke ka masiki wajulu ke ba ma naja alai qila to roba ka no be ko fe ni ka la fo ale na kana bela jile fo o me ya no che ni na mai sheria de jonka adama de bela jile jango ini minu jara Allah subhanahu wa ta'ala katina tola kabarake o kumu kornana fokasasi urudo kafatulima o sheria kama
anta mana ke dakuru ye flamenu yi ambo la se kene ko ne wala ambi fol la se na baga bema ka foli folo am fleki min anu ko mani atu tigi amba fu Allahu akbar ay kulimne almami minum bi ambi fol la se uma ntine barakala minum bi ambi fol la suma Allahu akbar ankara mo munu ye kene soro ka ko yoro la ambi fol la suma tan ti foli mina Allahu akbar yo kulimne ankara mo munu temena anye no be awla do damuni wajuli ambu fo tan ti foli mina yo kulimne Allahu akbar ka foli sigi kana se bina fu somo bala jelema foli amba folo akam soro bala o mimbe ambulo bi Allahu akbar do bayni magai Allahu akbar amba fu tan ti foli mina ayo foli mina akala subhanahu wa ta'ala kanu ani ala ka dine kanu ani dine la se bawo kanu amba fu la no shi fuwe Allahu akbar ayo to bayin kanu ala kama ka fe bala jele di karamo ma aka demaya bela jele di karamo ma aka fe o fe no bi baybulu ni ma ko na la ya be di karamo ma Allahu akbar ya ti Allah subhanahu wa ta'ala kama amba fola dan ti kulimina Allahu akbar ay kulimina ni kene ko ya bay akila abal mate bi en fer bien o ni magaya sigile bi en fer ambe fola ti ama ay kulimina afulla se anga makoro munu biya no ibina fu fawe ambe fulla se bela dilema yo polibre ite ni kene si o foray en fait ay pasabla ni kene bi bena fu to de be foala nyote kunu ana de kimi je kan ni kene si idra me ala ko ti kuni woni be wale ala kalena le du do de bo anike no sira sango sanga ati manye flawla ti mama konola Allahu akbar mana alay ale mi mini jido ya bi ka kene ka le to do ala ambi tashibla kai Allahu akbar sigakala ka fara kene ambi sigi kemi to ola no e bamsa fofanai ambi afara oka Allahu akbar sigakala yo defo anga sigi temelona yale bike comme ça e mi atomba obato atolenu ani minum bena wati kele ma ulu bato Allahu akbar ay baram min ke ulu yo shire ka wasa o baram ma minu ni o fonsira min kumala ani o kanu min kumala ni ara ma deunche ani fiyo shire ajo sigakala oh my Allahu akbar oh nyema biti mawo mali kesiri ni tara itara kan no min tui ala biso bitama inofe sigakala o kama bawano kuti ko saya sera ala madde farkulola ya kama sitola ai amasula ni bali ya akbar saya sera ala madde farkulola nga itogo atisula Allahu akbar ko tuma ni fatura toujours il chemie bi wole odela bi dambe katodema sigakala abo to wokele na yenno nyuma mino fere tui o onno nyuma kilo ne bitu ikashiere yai ko katase da haraju Allahu akbar la amoke ala fa anga toroba no ibam sai ayi nyuma ya minke kabla yenye afole do kama ala sona afile do de kene ka suina Allahu akbar kene baka yo defo ngoni angon ma bam sa do ka ko anyayi ko ayi nyuma yake awnyana awnya ka fo ko doni ba ko dubi do dudi unde fe sigakala aydro melu kuma ko be sigaka sigaka Allahu akbar ko ni ba fe ka dudo du min jone fle ka kori walma du kono mo ni ba fe ko do ku kana do reke de bigire dude una ni tuko ya mi yulula akachala odi du tuko Allahu akbar aydro ani sheria jo kabila fu balo letu sigatala Allahu ni jume ala sona bilafu
comme ça et dengue ni soro binafu ajora ajora ni tu kun korotali ajora tokoroba ibara nyuma mi ke no e folisiria mi kuma la yani hine mi kuma la ajora o jike yako wala an ga sharia dawo yimi du de la kaba ni ka sharia dawo ira wara to ko fa kafara balma to bek bakar ngola suraka sa moribo ani ka sa to bema anyu do na plus précisément min to bi fo kelena no be yini ngana kele yere tigi to datuko e binafu aya so sawo min anti pawo amo defo aya so kele mesigi mami to la na umme je ka sigi min to la o de bifo kawo o ibara mi ko bifo o nambora yi amfla ale mi fene to la ka fara kele sigi ba ka ni ale to fara la ka bi ayere tesiri min ke Allah subhanahu wa ta'ala ka dine la amadu islam shi amadu uribani bina fu kanyina maya aya be di alam ina ko ñu ko ay tugo mina fe ni ayo soro nyina maya ko nala be be ala ka dine ni ma minu bi bina fu ko kala ma ko sebe on ti bere do ala bina fu dona ni tesiri mi we ala ko fodi no de wajibi kasoro amaka ni bara damne kasoro ni woro mi ni ala yo khalifa ma no igal dire kasoro o ma chaya ka gidi community ko o tuma aya ka ni ma ya bela dire khalifa alama ka ala ka dine deme ka fara aidara ase ko yemi ye dine deme la ne ka donina ayo bela dire la fo ala na kana soro no ko yayi nga umafi umanya bina kuna ka bara chaya be ka toka do toro bara la dugu do bi burus konnan na mari burus konnala uti go ba sheria lezu fo pe me bina funu che wajilu ko sira ka no enda sedi sa konnala kalo konnala pe me dafa Allahu akbar ko re soro manya manya koy Soromanya. Soromanya. Baya kan misra mi no e karamo no fe tuguli. Ayu sira ta. Ki ka fe be furu. Ka be ala koy. Ki ka fe be furu. Ka di wala kile. Abo tugo ke na ka demaya. Aya be furu ale bi sira mi ka sira mi kan. Aya be furu ka bloka. A fatura ka sira. Bi alhamdulillah ambi ala tanu kala di barkata mo kele fudi ma kele fudi bina fu ayake men yo de fo ya mi se ko ka anabal mawdu de uli baldu de anabal mawdu anti ni na balma no ko kabi bina fu nyele de nyena anyu ka politique kene ko apatule ko fe ay bara min kalfa ula ala sonama akema param sumata abeke me ki sibla asida lola ama jikia fiu kanzigi na ka miri dongele amni bina fu kumbia ningo nti ke kamu ala maso ay amaso kawo mu yake ada made ni bi fɛn fɛ kɛ ijija I ka kɛ ala kama belebele fara fitinin kan I bi fɛn fɛ kɛ n'i y'a bɛɛ kalifa ala la ala b'i dɛmɛ dɔgɔnin ninnu a y'o kanu a ye sira fɛn fɛn bɔ a y'o bɛɛ jɛra a la n'a bɛ taa ka wajulu kɛyɔrɔ la I b'a sɔrɔ a ni balima ninnu de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ n'a bɛ taa baara o baara kɛyɔrɔ la
ika bine fu kilini akani mbara orena ibi san konte ko ba ike mani ko ye ai o mai aye ko tani fla karamo ka du kono an bi se ka min jeria iba so ani balma chekele walma chekla bi no diga tola e wuli bali re o koro ya ayu kan ni feto diga tala ayu kan ni feto o tumana ayu kan no boyan mi ala so na ma koro ke ko ni danyana ka ale bobolo bi ka bo angolo bi me ika do atara kan no minto balma no to re Allahu akbar diga tala baka ambu fode yo fulimne wali man do ko barkada Allahu akbar aykara hali bi tesiri mi nu yo ta bine fu nyena ni bine fu kofe o ku si da wala Allahu akbar diga tala baka dugo buyi me dugo we mi le jonde ma mi ngara tesiri jori diga Allahu akbar aykara Allahumma sikala fiu ka fo dongeli na dakini ko mi len dadi jega ay o ma sikola pasab la ma shiti mi mbake alay ko alabi asali ko wala la mi to no Allahu akbar diga tola ni fe mi tuy alay alabi soka o fu no na tuy iye diga tala mutenaka ni ngane masi ada matiuni ala ya tu ngane masi Allahu akbar ni ko ju ni aboro la je ala fengile ndorone tu anyapo du Allahu akbar du Allahu akbar kabo to korobala kana sim soroba ma kana sidiu ma abela jine de kera ni mangele kenaka Allahu akbar o kama nyogon negen buiti ai o tala chesiri mi ni onyin na fe ni ala yo nyini afe slame bekani kesudi diga tala aykara ni bando de anga nga hakilito anga wala bela jinena anga nga hakilito anya kuna anga nga hakilito anga jinela Allahu akbar ulibani ko ray anche kanga sir wati diga tala amana te fiu fer do ka marasa ka bo ala ko yima ka bo ala ka dine de men manu e chesiri kene de Allahu akbar aykara o kama kira ko ti alayhi salatu wassalam ko fenzuru be nyina maya konnala iki jija iki hakilito la Allahu akbar wala wala abka ka sahabo Allahu akbar ijija ika fenzuru na paso ika nyina maya konno yani fenduru kiso Allahu akbar am ko be mina kene kono ya o iflati Allahu akbar wala wala ni fenduru la Allahu akbar ijija ika nyina maya konno la ala ye gardiga min dima ay soro min dima ijija ika Allah subhanahu wa ta'ala nyini nayi yani gardiga mbandoti kira masa fiyo fayi min fo aka sabo ako mama ay afflicto ni kuma kanu na ala mara ni yoro di mami ma islamiya hukumu konnala ijija ika ala nyini nayi ijija ika dine deme nayi ample o che ba do ka kene kan bide minu o ka gardiga mini ala ya duma sona kala nyini nayi yani gardiga en bando che ya wal may yani o ru bando che birafu ajora tu min dige ko mali kono ya bede bi tam min be min do de bu minu bi gindola ni olu masika lakali ala nyebola ala buto billahi birafu kuma masoni ki so hala tafe ala re ka kwa kala majango mawre ko ode soni kevezia dai hine ala ka jona kana so fiyo ni bi fedi ala maduma ka ke ni yere jai o kamala ila ni kanare jo akana so ngaw ka luma ya ci ni kuna dali wala ko na suratul baqara akana kuna dali ke akana nye folike aka luma ya obinga bone ala fi mana mina nya ka luma ya obinga kawni islamia klituranna ibai ka bara chama biya be bina kama qur'ane ani kira tara kambe to indore ala ko chugodi ani kira ko chugodi indore Allahu akbar zakala ajra ayo klitun nyuma ya na ba ke akana so nga fitawara ke kachi Allahu akbar
edi da bi nyuma ya min ga dukola akada ili Allah subhanahu wa ta'ala ke na da na bi tugo ta la ko ta la abini do bi me kawo nyuma ngala chaman be bi minu nu bi deme isoni woro ko fe ala ida ka bosa ni bora wallahi min bi fi ko fe ni yo me wallahi ti sidina warti ka sabi idra wuri bardo de ni tara warti ki mi fi bi aso gaira mana kaddu afi ka deli ni imma koy d'abord ati soro ya foro jango asoro ya foro asoro bali ya min bi fi ko fe ni yo me itamani tutu ya akbar kitabli la kuma mako bi jumena minu yero ba boka di ko nyaadi ala kama otuma ala wala ka kuma o chewde te sa ala wala ka kuma o so ya akbar tigatula ko aw minu ma ka nyuma yow ke adama diwni aka na so na nyuma ya nu tie ni kuna dali ya akbar ha jama'a alisu antena herala ala ka sheherala mbawfo ala ka Cherifla baraji di awma suna ye kene minye kene kurate andi la ka ke kosebe ba musa bani sam wani woro di ni wodi fa ne ko gebu ala yi to ka masara sangeleni kalo nani ye niye ka bilan faraka lu ke tara ala ka sura ala ka yafa ma amin anga jeka do kuye inshallah nungo kene de kene kurai ai kene korodu ga do ka faraka sigatala nyama ya usman Cherifla farana aidra te korodu fali nefe allahu akbar ni la ko de fo ni ye ayita ade ni ba kene nyama ya sigatala biyo sami do ke ala ka bulu men amin ala ka bulu men amin te kuma chamo ko ai ame do ke na ba be inshallah anga je ka sarka bo bamba to nunye ku fara islam su beka ala ka hina ura amin ala ka yibu ta ke bonya amin ala barakara ci ba kan ko sa amin sallallahu alaihi wasallam ni be kuma blaya manyana ala fo ka ala barakada ka ala wadi mano namula ala fudla am sun dikraka اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما كل قبل كاتب ما سبق ناصر لحق بالحق ولعاد الى صراطك المستقيم وعلى اله كان قدره مدلل كما الغا هيركاي انت امنا سكي مناني ني كولين وي بامتا الغا كلدو بامتا نكيته جيودي كبر تبني bilabu fona wala nana o srabo ka sragatu ngani yani ay bilabu tale ko bi jenme bakari sida duma anaba juma bay ulu sida duma bi bilabu tara aya baraka kata ngabi nu fala be ka barake o kuma anga ngoro wala juma no barakatuh wa alaikum assalam lanu ame foloka alafu ka ala barkada ka ala wali mando ala mi nyam fara no ka su na ni kenenka nambara ya ande so ni kra banka ni Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam nambara ya no so bi na babere jeli do polimine ni ko barabla ka no si ni kenenka ka fara ane ambale moka ni na takabawi ano foli bi o barakelawi Allahu akbar o ko fe ano foli bi bomsa asumo obe apale mo ana dim
ana muso an ka foli b'u bɛɛ ye Yo foli minɛ. denmisɛnw n'o y'a bɔ ka n'a dɔgɔninw ye ka fara balima tɔw bɛɛ kan u ye su in na ŋaniya k'o kɛ hidiya sama ye u bangebaa minnu y'u kɔn lahara k'a daminɛ bamusa la ka taa se balima tɔw ma ka taa se binafu ma ka taa se u ka su ɲuman bɛɛ ma u ye su in na ŋaniya ka hidiya bɔ k'a sama u bɛɛ ma k'a fɔ ala ka bɔda d'u ma lahara ala k'a fara u ka mizanu hasanatiw kan ayiwa an bɛ dugawu kɛ u y'o ŋaniya ɲuman min siri ala k'a minɛ kɛnɛ de don alakira ye min sigi kisi nɛɛma b'a ma sabu a ko mɔgɔ bɛ taa ka fɛn dabaden to i kɔ i bɛ min hɛrɛ sɔrɔ fo ka taa se diɲɛ wuli ma ani kuma dɔw la fana i bɛ min tɔɔrɔ sɔrɔ fo ka taa se diɲɛ wuli ma o ye jumɛn ye mɔgɔ min sara ka sɔrɔ i kɛn bɛ ka dɔnni dɔ labaara diinɛ na i ye mɔgɔw kala diinɛ na ka mɔgɔw bila ala ka sira kan ka mɔgɔw bila jogo ɲuman kan ko u mana o waleya don o don hali n'o y'a sɔrɔ i salen don i ka nin yɔrɔ baraji bɛ di su ma ala fɛ fo ka taa dugukolo meleki walima i ye nafamafɛn dɔ bila i ye kɔlɔn san ka di mɔgɔw ma walima i ye worobinɛ turu ka di ji ɲininaw ma o n'a ɲɔgɔnnaw min olu bɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ n'i sara k'o to fo ka taa se diɲɛ wuli ma ni maa nafara n'o ye o baraji bɛ di i su ma fo ka t'i sa walima a sabanan i sara ka den ɲuman to i kɔ walima balima ɲuman walima teri ɲuman minnu bɛ miiri su la ka sadaka ci dɔ bɔ ka di fandaw ma ka di dɛsɛbaatɔw ma walima u bɛ nafila dɔw seli walima u bɛ asarafurulayi dɔw kɛ walima u bɛ kuranɛ kalan dɔw kɛ k'a fɔ ala ni hinɛ se n ka karisa ma ko o hinɛ bɛ s'i ma fo ka taa o kɛbaaw kɛ k'o dabila o kumana an b'a dɔn kira ka kuma in na sɔrɔsila an filɛ kɛnɛ min kan n'o ye saraka sama ye an ka minnu y'an kɔn ala fɛ yen ma an b'a dɔn a b'u sɔrɔ n'a kɛcogo ɲɛna o la denmisɛnw ye nin hakilila min ta u kɔrɔkɛ kɔfɛ u ye baara ɲuman kɛ an b'u fo an b'u barikada an bɛ dugawu k'u ye foyi t'an bolo dɔ taara kɔ ɲɛnama de bɛ sa o minnu sara olu ta banna ko in bɛ min anw minnu balolen o tumana ɲuman bɛ taa cogo min na juguman fana bɛ taa ten n y'o fɔ suratu yasi y'o fɔ wa naktu ma qaddamu wa atharahum adamadenw ye min bila u yɛrɛ ɲɛ i ye min kɛ yanni i ka sa ɲuman ni juguman na ala ko n b'a sɛbɛn wa atharahum i taara ka nɔ ɲuman minnu to yan n b'o baraji sɛbɛn i su ye i taara ka nɔ jugu min to n b'o jurumu sɛbɛn i su ye minnu ye n ye u den lamɔ lamɔcogo jugu la k'u bila ka mɔgɔw tɔɲɔ k'u bila ka tiɲɛniw kɛ denw kɛra tiɲɛnikɛlaw u yɛrɛ balolen ɲɛna u ma jɔyɔrɔ si t'a la den man diya fɛ ni o marabaw sara den bɛ alakota kɛ a b'a ka jurumu sɔrɔ o ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ sɛbɛn bangebaa su ye ko i y'a lamɔ tan de kuranɛ ko la taziru waziratun wizra ukhra mɔgɔ si ka jurumu ti sɛbɛn mɔgɔ kan na i ye min kɛ i yɛrɛ de b'a ta nka ne y'i bila ka min kɛ o bɛ sɛbɛn ne kan a bɛ fɔ o ma mara jugu
ko bɛ bi yan mɔgɔ caman bɛ yen bi cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen ayi o ti jɛnɛya kɛ kun fo k'a sa o bɔra la o ti sunyani kɛ kun fo k'a sa o bɔra la walima a m'a kɛ yɛrɛ nka a siranna ala ɲɛ a ye ala bato o n'a ka nin baraji caman ba in o de bɛ taa lahara n'a fɔra bɛ don alijinɛ na a ye mara jugu min kɛ o bɛ don a ni alijinɛ cɛ u b'a fɔ an fa an ba aw tɛ taa k'anw to yan dɛ aw bɛ taa alijinɛ na cogo di anw filɛ bololakaw bɛ jɛ aw tɛ taa k'anw to yan dɛ ko ala ka k'i t'an cɛ an karamɔgɔ ala bɛ sɔrɔ ka k'i ti den ni bangebaa cɛ ala anw wolola nin t'an de an ye fɛn o fɛn kɛ an bangebaw jɛna n'a ye tile kelen u m'a fɔ an ka kisa biri u m'an bila sutura sira kan u m'an jogo dilan min ka d'an ye an b'a kɛ u jɛ bɛ n'a ye o tuma na ala anw ye min ye anw dar'o de la o la ninnu tɛ se ka taa k'anw to yan ala kira ko ten sallallahu alaihi wasallam kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati aw bɛɛ ye bagangɛnna de ye denbatigi kelen tɛ ala ka siratu tigɛ i t'a tigɛ fiyewu fo ala k'i ɲininka i ye denw mara cogo di i y'u bila sira jumɛn kan i ye mun f'u ye i bɛ ɲininka nin de la den bɛ mɔgɔ kɛ mɔgɔ b'i dɛsɛ i den la kolokoto mais ala yɛrɛ b'a dɔn i dɛsɛra wa mɔgɔ minnu b'i dɔn u b'a dɔn i dɛsɛra maa ti minɛ o la kira dɔw denw y'o kɛ jamu ka taa se maa wɛrɛ ma ne den ye n gɛɲɛ ani ne ma jogo denw ka du kɔnɔ u ti kelen bɛ an bɛ min fɔ an balimaw ye lahara maa caman ka baara bannen de don i ka mara kan a y'a janto denw na a y'a janto a ka mara la siratu ti tigɛ ko i bɛ don alijinɛ na ni mara cɛ n'i bolo ne ka kuma tɛ dɛ kira de y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam la yadkhulul jannata sayyi'u minka maa o maa ye mara jugu kɛ ko ala ye alijinɛ haramu i ma ni ala kira kuma kan a ye bi tile lajɛ n y'o f'i ye yan sini caman mankan wulila ko denmisɛnw tiɲɛna k'u benna musomaninw kan ko k'u bila nɛtiw kan o ma diya dɛ nka kɛ n'a fɔ mɔgɔw ɲinɛna de minnu ye nin kɛ u tɔɲɔlen de u bina min kan o tɔɲɔlen don minnu binna kan olu yɛrɛ tɔɲɔlen jeni y'u tɔɲɔ lamɔyɔrɔ silamɛya diinɛ ko tɛ o ye ko wɛrɛ de ye tuguni n'i ko silamɛya dɔrɔn i ye fɛn wɛrɛ fɔ o ni lamɔ t'i fan kelen fɛ silamɛya nana ka taa sira dɔ de yira an na an bɛ lafiya sira min kan dɔ ka degun tɛ se dɔ ma an ka balo hɛrɛ la ka taa alijinɛ kɔnɔ silamɛya nakun ye nin de ye mais anw fɛ yan silamɛya ye fɛn kura de ye yan n bɛ fɛ ka mun f'i ye nin jamana in kun bɛ min dɔn faso ye bulon da ye bɛɛ n'i ka yɔrɔ kuma fɔ cogo don wolow de tun bɛ yan u bɛ sɔn ɲaw de tun bɛ yan u bɛ sɔn kafiri fiɲɛ de tun bɛ yan disa biri i kan datugu finifin don i ɲɛ datugu nin bɛɛ nana de fɔ a bɛ dɛmɛ kɛ n tɛ nin si tɛ ninnu nana de f'u bɛ dɛmɛ mais yanni ninnu ka na n y'a fɔ n ka kuma na siɲɛ caman i fa ɲininka min tun bɛ don anw fɛ yan fɔlɔ a bɛ fɔ a ma de ko lɛnfɛ
denmisɛnninw t'o dɔn Allahu Akbar. O ma dɔn. mais e ka gɛrɛ i ba la o k'a ɲɛ f'u ye walima i fa yala i gɛrɛ i mɔkɛ la Tiga. Allahu Akbar. o bi dɔ dɔ lɛnfɛ la Tiga t'a la. musow tun bi fini min don fɔlɔ a b'i komi caleçon a caleçonnama don ka sɔrɔ dɔw bi busan kɛ ka jigin u ta ɲɛ fɛ lɛnbɛ o de tun bɛ don musow la u fan bɛɛ bɛ kɛnɛ kan nu a bɛ hakɛ to ni langolo yɛrɛ tɛ u fan bɛɛ bɛ kɛnɛ kan duloki ti don sinbara fila jɔlen don npogotigi a bɛ fa ten ka furu ten ka o lɛnbɛ in to a la a bɛ taa sɔrɔ so haramu b'a ni diɲɛ cɛ bɛɛ cɛ a y'a mɔ kɛ o ɲininkali la o y'a sɔrɔ wajuli kɛnɛ t'i sigi dɛ la o y'a sɔrɔ danbe de tun bɛ yen ani hɔrɔnya o de tun bɛ duw kɔnɔ cɛ bɛ mun don kokolo an b'a fɔ ten an ka yɔrɔ kan na kokolo dɔw ko nboki ko dɔw ko ndaraba nin bɛɛ y'a tɔgɔ ye mais ni histoire ninnu kan ka segin mɔgɔw kan ye hali n'a tɛmɛna u kan ka nin bɔ documentaire la an k'a dɔn an tun bɛ cogo min na ka kɔrɔ kokolo kan ka bɔ ndarabaw kan ka bɔ lɛnbɛ kan ka bɔ k'a siri a ka ye documentaire la ko an tun bɛ tan de kuma jan tɛ dɛ anw bɛɛ ye nboki don anw bɛɛ ye kokolo don a bɛ hakɛ to ni i langolo yɛrɛ tɛ i fa bɛɛ bɛ kɛnɛ kan cɛ yɛrɛ ta bɛɛ ten i langolo kɔ i fa bɛɛ bɛ kɛnɛ kan mais an karamɔgɔ jɛnɛya ka kɔrɔ dɛ kabini diɲɛ dara nka danbe y'a kɛlɛ fo a dɔgɔyara diinɛ tɛ dɛ danbe hɔrɔnya ni yɛrɛ dɔn o ye jogo kɛlɛ anw fɛ danbe mayɔrɔ la n'a fɔra mɔgɔ ma ko e ye son ye fo ni somɔgɔ yɛrɛ y'u den dɔ d'i ma n'o tɛ dugu bɛɛ ma den ti fura ka so e tɔgɔ la a ye ɲininkali kɛ o tun tɛ kuranɛ aya ye dɛ lamɔ alors an balila k'an yɛrɛ ye cogo di tafe sirila gulɔkiba donna disa birila finifin donna ɲɛ sirila mais est ce que fini don fini tɛ dɛ finitigi de don wallahi dɔ tora bolo bi sa a t'a yɛrɛ labila wali cɛ ye abada a ti finifin tɛ dɛ ka dɔ ni caleçon don ka sa n'o ye n'a cɛ tɛ ani cɛ wɛrɛ tɛ ɲɔgɔn dɔn fini tɛ mɔgɔ de don fini tɛ dɛ yanni ka fini don mɔgɔ la a dusukun kɛ fini ye n'o tɛ n'i ye fini don a la o ti foyi ɲɛ caman bɛ yen u bɛ fini don n'u bɔra dɔrɔn u mana don mobili kɔnɔ u b'a bɔ o yɔrɔ bɛɛ k'a digi saki kɔnɔ ka permettre kan o kɔrɔ ye di o kɔrɔ ye k'a diyaguyalen a k'a fɛ mɔgɔ tɛ fɛn min fɛ o jogo ti don i la o tuma na mɔgɔ jogo de bɛ don ka sɔrɔ ka fɛn dɔ kanu don a la hali n'o fɛn tɛ a ti sɔn ɲinan kɛra nin de kɔ ka sɔrɔ seli ye seli ye su ye su ye jaga ye jaga ye hiji ye hiji ye a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan e mana n'a si ye a bɛɛ nana Fatumatu fa de bolo Muhammadu Mustafa ale de nana ni seli ye ale de nana ni su ye ale de nana ni jaga ye ale de nana ni hiji ye
mais do min na sahaba dɔ nana ɲininka ko kira ma fɛn fɔ n ye min mana bila mizani na a ka giri fɛn bɛɛ ye mun ka giri mizani la lahara ala bolo ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan kira ko karamɔgɔ tulo b'a la a se ka yɛlɛmɛ dɛ kira ko sinɛma b'a ma ko asqalu shay'in fi al-mizani yawm al-qiyamati al-khuluq al-hasan a ko cɛ ma min ka giri lahara mizani na i mago b'o de la a ko fɛn man giri min ye cɛ ko ɔhɔ a ko cogo a ko n'i ma donna ka haramu ye i bi se k'a to ala ye ko fɛn man giri o ye ko nka min ka bɔ a bɛɛ ye jogo la dɛ ka nisɔndiya don i balima dɔ kan ko o de ɲɔgɔnna t'a la o de la Cheikh Abdulkadir ko tapula kun kelen ko i k'a di kɔngɔtɔ ma a k'a dun k'o baraji ka bon ka tɛmɛ i ka san ba kelen alabato kan san 1000 tapula kun kelen ko i k'a di kɔngɔtɔ ma a ka tapula kun kelen dun k'o baraji ka bon i ka san 1000 alabato ye a y'a ta kira kuma nɔ de la a y'a ta kira kuma nɔ de la khalifa duurunan Umar bin Abdul Aziz san o san alikaaba bɛ fɛɛrɛ bɔ de san o san alikaaba bɛ fɛɛrɛ bɔ alikaaba fɛɛrɛ bɔ kelen n'a a miliyɔn hakɛ fɔli ye a ka bon hakili ma alikaaba fɛɛrɛ bɔ kuma sera parce que mɔgɔw bɛna hiji la ale de ye silamɛw ka ɲɛmɔgɔ ye o don silamɛya miliyari wa bɛɛ b'ale de bolo u nana fɔ a ye a se yen sankɔrɔja kɛra sankɔrɔja kɔrɔ ye san mana ɲɔ ma sɔrɔ u nana fɔ a ye ko hiji sera ko alikaaba ka na fɛɛrɛ bɔ Baitul Mal silamɛw ka nafolo mara bɛ yɔrɔ min na o tigiw nana fɔ a ye a ko tiɲɛ don alikaaba ye ala ka so ye a k'an ka fɛɛrɛw bɔ ala ka to la u bɛ na a ko nka ale Umaru hakilila t'o ye a ko wari min bɛ yen u k'a ta kɔngɔ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la u k'a tila kɔngɔtɔw ni ɲɔgɔn cɛ u ka dumuni kan u ko ko alikaaba a k'u ma ko walahi الأكباد الجائعة أحق بالصدقة من بيت الله الحرام أكو أدمادين كوموتو أما كو أدمادين كو بيان بيفرون فينا كو كوموتو كو دي كخان نسلا نوكا نفولوي كتمي على كسوكا ko wallahi ni wulu kɔngɔtɔ nana a bɛ wari kɛ ka wulu ta ɲɛnabɔ fɔlɔ ka alikaaba to yen ala sɔrɔ cogo tɛ si ka se nin ye si n bɛ tile ka su n bɛ kalo 7 su a ka ɲi fɛn telimanw de bɛ ka tɛmɛ o bɛɛ kan fara wani muso la tun o baraji ka bon fɛn kɛmɛ su ni ye hasidiya b'i dusukun na i bɛ ka ala kɛlɛ sabu i ko ala y'a tila cogo min na ko a tɛ se min dira min ma bɛn den ma o tuma na o kɔrɔ e ko ala filila i kafililama bi sa k'i to misiri kɔnɔ amin dabali jugu dabila
i cɛ bonya a barika ɲini Allahu Akbar. kɛ ladiri ye i musow ni ɲɔgɔn cɛ Voilà. Allahu Akbar. feere kɛ tiɲɛ kan Tiɲɛ. n'i ye fitininin min sɔrɔ i b'i yɛrɛ sutura n'o ye mɛ n'i ye camanba sɔrɔ nkalon kan ala t'i fa fo a k'a kungo bil'i kan Tiga. Allahu Akbar. Everybody. Allahu Akbar. cogo ko in de ma faamu Wallahi. seli faamuna bi sun faamuna Tiɲɛ. an yɛlɛmɛna misiriw kɔnɔ mɛ misiri yɛrɛ kun ma faamu la ilaha illallah muhammadu rasulullah a kun yɛrɛ ma dɔn Tiga. Allahu Akbar. a fɔ daga t'i fɛn ɲɛ Tiɲɛ. fo a ka baara de Kɛnɛ kan. baara gɛlɛn yɛrɛ tɛ k'i balima fɛ Tiɲɛ. o tumana kira ka détail la Naam. jogo la Voilà. a ko ka nisɔndiya don i maa ɲɔgɔn kan ko k'a ka juru dɔ yafa a ye walima ka ko gɛlɛn dɔ wuli ka bɔ a da Everybody. i ka juru b'a la k'a fɔ n tɛna nin bɔ walima maa ka juru b'a la o sara a ye c'est-à-dire ko jɔn de ti foyi bila misanni na min ka girin ka tɛmɛ jogo ɲuman kan o jogo ɲuman in min ka girin a bɛɛ ye i maa ɲɔgɔn jigi tuguli jigi tuguli ye mun ye jigi tuguli dama tɛ ka wari d'i ma walima ka dumuni d'i ma jigi tuguli dɔ ye sɛbɛn ye ka tɛmɛ i kan n bɛ se k'i muso gosi la k'o dɔn k'a sɔrɔ i muso ka di ka ja kɔ ala kama o ye cogo ye maa y'i to yen i bɛ s'a la ka yafa ma a ka gɛlɛn dɛ a ka gɛlɛn maa k'i to yen e yɛrɛ b'a dɔn karisa tɛ ne a ye nin fɔ ma n y'a mɛn a ye nin kɛ n na n b'a kalama ka yafa ma i ni ala cɛ ala t'i dan sɔrɔ o la a ye yafa ɲɔgɔn ma a ye yafa ɲɔgɔn ma ka bɔ ala bolo dɛ n'i yafali ma ɲɔgɔn ma k'a sɔrɔ i degunnen don walahi ala b'i yafa i ma lahara k'a sɔrɔ ala yɛrɛ degunnen b'i kɔrɔ i kun kan ka minɛ fɛn dɔ la i y'a to ala ka jɔn ye ala yɛrɛ b'a to ye a ye yafa ɲɔgɔn ma a k'an ŋaniya ɲɛ ɲɔgɔn kɔrɔ c'est-à-dire ala tilalen de don i bɛ kɛ min ye i bɛ k'o de ye foyi tɛ se k'a bali wa i t'i min sɔrɔ i t'o de sɔrɔ foyi t'a s'i ma i b'i yɛrɛ sɛgɛn o kɔfɛ an bɛ kuma surunya k'a fɔ denmisɛnw ye aw de ye sini ɲɛsigiw ye jamana jigi bɛ aw de ka sini a diyara maa ye aw de bɛ na a ma diya maa ye aw de bɛ na n'an nana nacogo ɲuman na a bɛ lafiya barika de ye fɛn bɛɛ ye barika mana dɛsɛ fɛn o fɛn na hali ni ziraju don a bɛ bin denmisɛnw a y'a bangebaaw bonya a y'a bangebaaw barika ɲini n'a fɔra i bangebaa min y'i wolo o dama tɛ dɛ maa o maa n'i bangebaa ye filan ye n'i ka dɔgɔyalima sera a ma a ser'i fa n'i ba bɛɛ ma a bɛ fɔ olu de ma dangadenw foyi t'u bolo diɲɛna fu kɔ a y'a bangebaaw bonya a y'a fa n'a baw bonya n'u ko a ka dan yɔrɔ min ni ala kota tɛ a ye dan ye musow a ye sabali cɛ ladiri ka dɔgɔ a ye sabali den tɛ kɛ foyi y'a ba kɔ o tɛ kuranɛya ye dɛ o y'a sɔrɔ silamɛya ma se yan kuma min kun bɛ bamaana yan ko denkɛnin b'a ba bolo denkɛnin dama tɛ o den yɛrɛ de b'a ba bolo den b'a ba bolo dɛ ba bolo kɔrɔ ye di i y'i cɛ minɛ cogo min na k'i cɛ bonya k'i yɛrɛ dɔgɔ y'i cɛ ye ka ko to i cɛ ta la ka sabali ala kama k'i cɛ ka furu tɔɔrɔ muɲu a bɛ fɔ o denw de ma ko barikadenw ayi mɔri sɛbɛn tɛ dɛ mɔri nasi tɛ muso b'i min ɲɛ a den ye i ka diɲɛ mɔri bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u hakili ka kɛ kelen ye bɛɛ k'a ɲɛsin den ma k'u b'a don da la i ka seconde kelen b'i min ɲɛ a ye o mɔriw ka san kɛmɛ ala wele k'a ɲɛ bilahi mani kɔrɔ mani jaba mani muri mani mumi mani nasi wa het amin
na a ye cɛw bonya a kana dimi ko ladiriw tɛ dɛ cɛ ladiri ka dɔgɔ cɛ min ye muso fila furu ka se 3 ma min bɛ baara kɛ tiɲɛ kan o ka dɔgɔ dɛ nka muso ye kana dimi ni fɛn o fɛn kɛra a k'u yɛrɛ la o de bɛ kɛ dondara sebe ye ka kɛ dondara nasi ye ala de b'a k'i denw kan hasidi tɛ s'u la diɲɛlatigɛ ma nɔgɔ dɛ nka malilatigɛ ka gɛlɛn diɲɛlatigɛ ye wuli ba to dɛ an k'a dɛmɛ a ka yɛlɛ o bɛ kɛ yɔrɔ caman na nka ni i yɛrɛ y'i débrouiller i yɛrɛ dɔn u b'a fɔ k'u b'i ji bon fɛn o fɛn bɛ se k'i tila barika don a ye barika ɲini a denw ye dɛ jamana in latigɛli ma nɔgɔ barikatigiw de b'a ba tigɛ ni cɛ y'i fa neni a to yen a mana min da i kan a to ala ma i denw kama o tumana kamalenkɔrɔw mana wuli sa u b'u gosi ka dɛsɛ kɔrɔtitigi b'a ta kɛ subaga b'a ta kɛ hasidi b'a ta kɛ dabalijugukɛla b'a ta kɛ kaburu bi fa tɔgɔ la tonguw bi fa dingɛw bi fa fɛn bɛɛ bi fa i den tɔgɔ la a bɛ taa n'a yɛrɛ ye o ye nature de sɛbɛn t'o ye nasi t'o ye sɛbɛn bi bunu kuma dɔw la nasi buteli bi ci nka nature t'i ci dɛ i ba ye min kɛ ka bilen ɲɛ don o don dɔ bi fara kan fo ka t'i sa muso a y'a cɛsiri a y'a cɛsiri a y'aw cɛ ka tɔɔrɔ mun a kana dimi adamaden kɛra cogo o cogo dusukun tɛ se ka kuru kɔ bi kunbere i bi dimi n ba i bi dimi ko dɔw bɛ maa tɔɔrɔ nka n'a kuma n'i kɛra dɔrɔn segin kɔ joona i ka yafa ɲini yafa ɲini i den kama kɔni hali ni denmuso kelen don talahi n'i ye tɔw kɔn o bɛ du i mara n'i ye tɔw da o denmuso kelen bɛ du i mara musow ismul azam de filaw bolo saraka bɔ tɛ nin na sɛbɛn ko t'a la nasi ko t'a la ko sabali tɔrɔ min bɛ ka kɛ k'i sinamuso ye a to a ka dɔ wɛrɛ fara o kan e k'u mara ten nafigininw ti ban duw kɔnɔ ni min donna an ka musow nana nin f'u ye i bɛ nin kɛ tan i ko bɛ diya i cɛ ye o to yen o to yen o to yen sabali dɔrɔn mun ye o de ye ismul azam ye ni cɛ ye hɔrɔn ye mɔgɔ bɛ s'i bonya ba la nka maa n'i tɛ bonya fana dɔn nka n'i to i ta kan ala b'a yira ala b'a yira la dɛ muso a ye sabali ni saba de tun bɛ ne bolo denmisɛnw a ye bangebaw bonya dutigiw a y'a janto cogo la musow a y'a denw barika ɲini a cɛw fɛ a denw ye wa nin de kun de bɛ jamana in kan lamɔ de tiɲɛna lamɔ de tiɲɛna anw ka jamana in na n bɛ fɛ k'a fɔ jamana in bɛɛ n'i sigiyɔrɔ don anw ka segu jamana na maa o maa n'i fa ye fila ye a t'i ni npogotigi jɔlen sɔrɔ kare kɔnɔ abada fiyewu cɛmisɛnnin ni npogotigi jɔlen kare kɔnɔ maa min n'i fa ye fila ye o ka bɔ k'aw ye bilahi o b'a sɔrɔ i tɛmɛna anw balola ten de anw kɔrɔbayara nin de kɔnɔ ko civilisation nana civilisation ye mun di a bɛ ka kɛ to i b'i jɛnɛya kɛ ɲɔgɔn ta ka taa n'a ye fa bara o t'i ba dɛmɛ ka tobili yɛrɛ kɛ n'o fɔ mana ko sedu an kun bɛ ni jɛnɛba ye jɛnɛba tɛna bilen dɛ o bila la wa o ye ba yɛrɛ de kan ye minnu b'i bolo o bila la wa mun a ma kɛ dulɔkiba ye sa n'a ye dɔ don n'o ma diya a b'o bɔ k'o bila bangebaa yɛrɛ de wa o bila la
a fɔ cogo dɛ a fɔ cogo wɛrɛ bɛ yen o denmuso ma an ti maa y'i nɔfɛ dɛ ni ko bɔra la dun an ma maa y'i nɔfɛ dɛ denmuso yɛrɛ b'a den ja maa bɛ se ka na nɔfɛ u ti fɛn bɔ koyi ja ninnu ta tiɲɛna koyi ko k'o de miiri kuwa a ba dɔ b'a fɔ an ma maa y'i nɔfɛ o tuma na kɔrɔ ye na ni maa ye baasi t'a la. La ilaha illallah. Kira ko kisi nɛɛma b'a ma ko maa ma foyi labɛn ka bila i denw ye i su kɔfɛ k'a b'u nafa ka tɛmɛ i jogo kan n'i ye miliyari bila jogojuguw ɲɛ u b'a dun k'a ban nka n'i y'i denw lamɔ ni jogo ɲuman ye i salen kɔfɛ u bɛ balo n'u jogo ye ka bonya kɔnɔ a y'a janto jogo ko selilaw alijinɛ tɛ dɛ ni mara tiɲɛna alijinɛ tɛ alijinɛtigi de y'a fɔ ne ka kuma tɛ an ye ɲɔgɔn su ka kɛ seli ka dɔ kɛra o la koyi a résultat ma ɲɛ dɛ an k'a lajɛ ni kalamini bɛ burusi la o ka b'o la tulo ka falen an k'a lajɛ اللهم فاشهد اللهم فاشهد على كايدر الشيري an y'a fɔ dɛ an b'a laban ni min ye ala k'a n'aw sutura ala ka garisigɛw fɔli ala k'a n'aw wasa ala ka san caman yira an na an ka banbaatɔw ala ka nin k'u ka hɛrɛ ala ka nin k'u ma hɛrɛ ala k'an yɛrɛ ta kɛ ko ye ala ka n'an to setanɛ bolo jamana in ala k'a kisi jamana in ala k'a tana jamana in ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ k'an bɛɛ laban ɲɛ ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم انصرنا وانصرنا واهدنا جميعا الى صراطك المستقيم صل سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahi rabbil alamin an bade tebe Cherifla lajɛbaw ni tun y'an ye Bangoni Jaginɛbugu la Fofana lakaw ka denbaya la u bi laadala duwawu kala min kɛ ka laadala ziyara min kɛ ka dabaama wele alisilamɛsu kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Fofana la taabaw Nfamsa Fofana fo kana se Binɛw Fofana a n'a baden bɛɛ lajɛlen ma san 2018 ta ni tun ye o kɛnɛ ye k'a deli Allah subhanahu wa ta'ala fɛ a dabɔra min kama ala kan'an fɔ o kɔ an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la a k'an bɛɛ wa shukran lakum fi amanillah. Tinya wilila hangalondi zega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala ka chideme tinya wilila saraka jubu bomori tinya wilila